بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمنامري السلام عليكم بسم الله إني واتي إكاكني إني هري أني كارا بيا بيغل انتهي إني واتي إني هري بسم الله إني بارا أتاي رجمي أتاي بيبسكا فابلي ابن بارا ركيو ibi wati de la ngo ini here ama ini here fa ami hera fanana ma boya acha neko ga tiara ga bebsika fo bebsika fo donc bismillah bikum o jaranya blay bakari an kungolo cheve zamana an kungolo suma e fan velala ay kungolo cheve bakari bakari tumondo flako betu flako betada ay kungolo be cheve bi donc c'est ça flow tala aywa ablay kana jigula na jigula bamanandre makroba ko chefari bi dimiku oche me ati nyenyeku oche ablay emuna ngunye ale bi fari nyogo ndi namu na bi fari nyogo ni jago afika magala parce que ta dabla namu ni ma magala ta dabla ni ma shanti dabla ga dimi ale dusukuna koyi namu itigate dusukun soro obsega munyu ya fam namu abla ngani kodo bi nyanama ya kono ni ma kodo ke ula namu otiba awo ni kodo be sina mo kodo be no manga suma be su ko kodo dabla nga mo kodo be no ni ma kuma ni ma kodo ke abla kodo tibane ya fam namu ebisa kodo ke sis ni domsa kodo ke la sisa ibi manga suma namu atiba dona yere ko ani te abla fe ko yi i jogan dabla namu ga ibta soro mo wore biska na ko kulenke itikuma abijati kun fe kata on ga nemo kuma utigi fe namu ka fuko ani mandiye namu abla to dabla de ayo o wi fi go shende ayo nawo dofana ko dogo ya daye mene mena doni ni ka fini je ko bi fini bode oche abla we balna ko ye ayo kuro bi no lu dona mo ya kono namu a dogo ya farala a kuma ya kan amma dogo jogo abla bi se ke sawo ka fienda mo ala o do kuma kan yo do se ke wolu fana yi o de kama kuma do a foko koko kuruni kan mani sigi nyache ni kuma kuruni sikatola o kuma kuruni ni mene bole no nyugo fe sabula mana doga tugo na dona mo ala namu abisika mo ache ko doga ya daye mene ko mena doni ni ka fini je ko bi fini bode e fini bo o konne wa ni kana fini faralendi ablay allah akbar donc feno da abisika mo ache sikatola voilà aywa bismillah abla nan biye arabaye nam novembre kalo kile tansoro samba fla ani mugani kile fasiri wako ne sebeni ke fasiri gafo kona amna la ye frete folo kuma wado nam ka olufo mogo ye family ka sika sura kula nam on ba damene information ba kono ni mbolendo lo bo fede enti lo boy musori bi jogomina dide Ousmane do aka musori ba fo lo bo ko musoro oche ka fana mi pari ayo awo kalango ministre do mbadon o kaleno ka foka bo kata nyefe kalansula kalande munu kanga buwa classe la kata nyefe mbina passé o ko gelale no kusubable o ko yala ko chamanje fanga bala ka promo do ke kalando nyewa o akilla akoto fata se na kanyefe o ngabina fo la ko karamo baneno ka to di munu kanga temanga ta nyefe ko gela ko bi hal sisa nam o abina fo ministre sobe ka fere kurotke ko samba to demisonu miska ta nyefe ka kalanda bin chubna aywa chamanje faka ko la halaw la blay o ko kulu mi be wole ko cadre des partis politiques cadre d'échange des partis politiques pour la réussite de la transition no RPM ni a jawye ani kodem no o ko uyere fa ablandan awo ku yere fa ma ki yere fa mo nyile c'est fait harakiri ko rejme c'est fait harakiri o de do o te yere fa harakiri te fait créer dessus aywa
min bɛ tali kɛ lakanabaliya siratigɛ la o ko jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ko maaw kɔni b'a la k'u ka nisɔn ka jira kosɛbɛ ka sababu kɛ lakanabaliya jamana kɔnɔ CEDEAO fana ni Mali cɛ jɛɲɔgɔnya siratigɛ la bila ye ko yala ko u b'a la ka bɛnbɛnbɛn de kɛ Mali kama wa ɲininkali fana b'i fɔlɔ o bila kɛrɛfɛ les échos wele olu ko di u y'a jira k'a fɔ ko AGOA hukumu kɔnɔna na ni o ye jako jɛɲɔgɔnya ye min bɛ Mali ni farafin jamana dɔw ni lamurukɛ jamana cɛ o ko Mali kɔni ka nafa dɔw kun bɛ se ka nɔgɔya dɔw sɔrɔ o ko an bɛna bɔnɛ olu la minnu yɛrɛ ni kunba tɛ a la ka kɛ ni ale ka ɲɛfɔli ye n'a kun man ka kɛ yɛrɛ a kun bɛ se ka bali ka kɛ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ yuruguyurugu dungo juguya kɛlɛ siratigɛ la bila ye ko o tile ni pôle économique k'u b'a la ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn walasa ka se ka baara dɔw sabati min bɛ tali kɛ balofɛnw sɔngɔ gɛlɛyali siratigɛ la ko cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw b'a la ka fɛɛrɛni da olu tigɛ walasa min b'a to fasodenw bɛ se ka u balofɛnw sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na ayiwa l'indicateur de renouveau ale ko di ale y'a jira k'a fɔ ko Isa Kawujim bilara ka bɔ kaso la nka ko a gɛnna ka bɔ CNT kɔnɔ ka bila ka bɔ kasala ka gɛn ka bɔ CNT kɔnɔ ayiwa tubarikali an y'o mɛn ko kɛra a bɛɛ kɛra kunun a bila a bɛɛ kɛra kunun ayiwa ne ta kunun wula fɛ a bɛɛ kɛra ka tugu ɲɔgɔn na a kɛra ka tugu na Allahu akbar min yɛrɛ fana tali kɛ maliden dɔw bɛ yen nɔ k'u minɛna don Guinée équatoriale ka sɔrɔ ko sɛbɛn t'u bolo bugunatigɛ sɛbɛnw ko jamana ɲɛmɔgɔ yamaruya di k'a fɔ k'u k'u labila ka na Mali kɔnɔ yan min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Sadu Aruna Jalo Gawo a jira k'a fɔ ko ale kɔni y'a ka minɛnw cɛ ka bɔ CODEM kɔnɔ nka k'a tɛna don tɔn foyi la ko fɔ Mali jamana ka hɛrɛ sɔrɔ waati min na min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Bamako lakanabaliya ko kelen ninnu na ko moto taxi bolila 2 kɔni fagara ka faga yɛrɛ wa auzubillahi l'indépendant ale y'a jira k'a fɔ ko Kawujim kɔni ye sariya ye fiɲɛbɔda di Kawujim ma ni a ka kiiri don cɛ décembre kalo tile 3 nata ye ko a ka taa a ka so nka ko kɔni ye sariya fana ta k'a gɛn ka bɔ CNT kɔnɔ ko CNT kun ye laɲini mun kɛ k'a fɔ ko k'a labila ko nka k'a fɔ nominali jɔra ko a nominali ma jɔ dɛ ko a ka kiiri bɛ kɛ décembre kalo tile 3 nata ye nka an n'o cɛ k'a bɛ se taa a ka so parce que o waati na a bɛ kɛ Maliden gansan ye o ye kara de wililen sa o ne ma fɔ a kɛra Maliden gansan ye o waati na o ye ko ye sa dɛ parce que a fɔ k'a ka kalaminɛ ko a man ka don kaso la sisan n'a b'a yɛrɛ ye u ka kalaminɛ wɛrɛ ɲini ko gɛlɛyara a gɛlɛyara de bolo sinon an ko nin b'anw nɔ na awɔ an b'anw nɔ la yan jɛɲɔgɔnya baara hukumu kɔnɔna na politiki tɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ko ADP Maliba ani politique tɔnw ka fara ɲɔgɔn kan kulu min bɛ wele ko les non alignés ils sont alignés maintenant n'u farala ɲɔgɔn kan na kɔni yali ɲɛra u kɛra hakili kelen ayiwa ko tɔn 27 don u nana ni ADP Maliba ye bɛnkan dɔ tɛgɛ bila k'u la o min b'a to jamana ɲamakala ta nata ninnu na u bɛ se ka jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na donc u wali ɲɛra awɔ o ko diɲɛ tɔnba kɔnɔna na u ka ɲɛmɔgɔba min ɲɛsinnen don adamadenw ka hakɛw lafasali ma o ko ale kɔni y'a sɛmɛntiya k'a fɔ wasa bamanciya wale ninnu ka se ka kɛlɛ danga kara la ko fɔ maaw k'u fanga ka kelen ye ka jɛ k'a kɛ n'o tɛ ko a ko bɛ cogo min na ta ko a ti ɲɛ l'essor faso ka fasiri ko buru sɔgɔma y'i bɔ a nɔ la ko a bɛ a cogo la a bila an dan est-ce que buru tigi yɛrɛ tɛ grève bi ne yɛrɛ sɔgɔmada ne bɔra ko n bɛ buru san ka di denmisɛnninw ma parce que kɔrɔbɔrɔ ne ye kɔrɔbɔrɔ butigi min na kɔrɔbɔrɔ nana fɔ kɔrɔbɔrɔ ye sɔrɔ a ko olu tɛna buru ta bi de ko bɛ grève la sɔrɔ 22 heures o de tiɲɛ parce que sɔgɔmada in na sɔrɔ 22 heures kɔrɔbɔrɔ mun butigi fɛrɛ an bɛ kɔrɔbɔrɔkɛ ma a nana fɔ ye ko ayiwa bɔ sini tɛ n ye de ko an kana buru fɛrɛ ko buru tɛ bɔ sini bon an y'a to a la u tɛna di mɔgɔw ma wala a tɛ bɔ yɛrɛ k'u tɛna buru bɔ k'a di mɔgɔw ma wa a bɛ to boulangerie de la n t'o dɔn kɔni nin ko in ka gɛlɛn sa dɛ ayiwa jamana in ko bɛ ka caya a ko bɛ caya ko tasibila laban kɛra ka ɲɛsin Mariam Kadama Sidibe ma premier ministre kɔrɔ don ale ka suturaliw kɛra kununko Ablaye Bamako yan nɔ min bɛ tali kɛ maa minnu bɛ doni dɔ ta ka tɛmɛ hakɛ kan surcharge o ko an ka jamana kɔnɔ ko a bɛna kɔn
damina karala awo damina karala ka damine kalo in tile 15 la ni ma fili o ndane na tanyi ala ko irana amina fo tumando la fo sharaka appliquer o de fana ga nga siraw chan wa blanda ni jume final dogori revanche la revanche contre qui akemi ka siran ci afolo ka fako chamanje fanga nyamgo sengoro modunu hukumu konna na ko ma million ci ma ba chama akolu kono bora ninga ka sengoro mondo ta kanyeshi chamanje fanga ma ablandan malikura hukumu konna na ko mouvement benga nyamgo ba sedu mawdu kulubale ko ma bisiga ejigi dale kan ka fako ale bisi ke tamashe nyumanya ko hukumu kono mira fana be tale ke Tommy be wele ko association de vers citoyenne lu fana keme ka wul ka jodo ke ka nyesi jamana tabulu ma ka hakilay mun lu keme ka nyefolu do ke usrat ken nuna mira fana be tale ke shara suma ile mali baramu kanga ke wati na tan nuna ko tondo fana balaka faranyaka siya ko hukumu konnana uba fa ko ka tumetuma siramun na ka nyefolu fana ke ko nusrat ke lablay le cadre déchaîné alena jamu bi kuma hajira ka foko chambre de commerce nyamo ba Yusuf Bachili ko ale makono do pôle économique la o jannuna critique keme ka yininga ko Bachili ke o ko muna iye sani fere do teme ini ko voir chakeda do ni wache mi musa ka se sifori milliard ani clément kasro sani fere kan teme ni shara munu ino code de marché public e ima olu labatu iba so bakateli ko akoko awo ko nka ko mune bina ke alela sesa procureur kama ko ibina odo dinga kono yefe na da dinga kono miri na kabna do nasira dinga kono wati muna ayo jawdo anga foti nam hakli jawo jawde do kanar de chine bitu amunum bla aka frete folo ka blay le pélican ba kunche ala ne ka jaw ale fana jawde baka jaw baka anyebe alu Boubacar Diallo jala folo politicien ale ADP Maliba den faye ko jamana nyama kala ta natan nuna o ba kono pour politique ton chama olu koni nana tegadi alu Boubacar Diallo ma anaka ton nam ko bisika hakiliski kusube jamana nyama kala ta natan nuna o politique ton nu bele ba bula o fitini lu bon ayra fana ba foto de ko cekala kuru kile cekala kelen karili kadina chama farale nyanga de afana bala ayo kuma do ate kuma na farale nyanga abike bakurba kelen ke bakurba ide sikatola ni tom kane wolon fly nam mais do be tonto ko do bula ko makele ma fla ko do man ñu ngi ayo ma ka chugo furno boro ma ka chugo to taw solala ayo tabarakallah na fura kan jama babo kuma do chama fagantula ga wo furi kuma do la sikatola ni tara kala tele ba jatemine namu wana utige chama di elisanga mo kala taw yero sikatola o ko fesa ka jira ka foko kalata munu bala kanale a keli na kebali a février kalo nataina nam munu ba fa ka kya ne munu ta fa ka ke o ko nin ko ni ye ni ro ko kele de mi bala ka jala tige sida o fe ablandan so ndana kuna funi telu yeni nam amala je tliga fe kan ne do mo nu ci ablay aywa wati sera même na kuma fula de fe mena do ibi yele sebi miri aya nyema mun soro nyema mun tara palela na boro Alpha Omar Konare la ma shima bo ayra ma tanka soro fe ma soro te moro bo kayta ka sanse ke Musa ya wala ko kuleta kala ka bla krefe Musa mena ji korone kontita kulba parce que kulba mo go bisira kulba ni ale sona wati minna ale hakla dara wati minna ka dafale ndo se kisi ya le fana chomi ka jigi sanfe ale fana ma laba amakisi atete nana atete fana wati minna ale hakla fanga bana comme na fanga di o ya le fana chomi donc ale fana jigna wo chokola Alpha Omar Konare ale nana bo ale woloni ya de ale be flele ke ke jetemene ke nga president numbela nyimonte de mo fwede akake unu ton be akake gunu
non aka jabi jet meneke kusu yanna ka sigi pale la iba atara malibe kata Bamako fo Kidal kata 2005 kemenani ani fla 402 kemenani fla kananu ye klekelen katane kulba ka do bureau la ka dad launka ka bureau ka sigi bureau ka yala ka fembe ke klekelen journée porte verte o du se ja yala mana kulba kono ale kelen de santan ke fo masoro fanga bana ajigina abiso kuleta makala uma bogo fe masoro rebelo mo wila ale akawati la fe masoro ale koni ta koni ango black exception ale belongo donc mu ne gara uye kuleta ke atete muya atete uye jongo nebla uye jongo daba ya dashi ole kala ka saraka uye jongo nabo uye jonne bla aya mu ya tumba akoro uye fana mene ka digi kasola otewa election ke unani bekay ibeka ko bon ne bitongo so même ta barake kulba o fana makisi de o fana makisi ka tola o ya le fana chumi ale fana mafanga ba jontara ye chokoroba takata bo aka senga filera aba frosenera kana na ka bla kulba bo ale fana ko metongo so même ta barake kulba ale fana makisi ale fana o mene ga jigi nima jira mɔgɔ la k'a fɔ Mali ɲɛmɔgɔya abla ne korena kala mɔgɔ tɛ mun kala sisan jɔn de bɛ yen Asimi y'a ka minɛnw ta ka taa Kuluba après a segira Kati a bɛ taa baara kɛ ale de bɛ fɔlɔ mun bɛna kɛ n t'o dɔn dɛ mais hakili jigi dɔ dɔrɔn ale fana k'a kɔrɔsi Asimi yɛrɛ fana kun kan ka minɛ o u ma dɔw minɛ o tɔnkɔrɔ ko o siga t'o la donc Asimi mun bɛ sisan ale fana ka miiri nin na ne ka kuma na n m'a fɔ fɛn b'a sɔrɔ dɛ mais a kan ka miiri a ka janto a yɛrɛ la o ye kɔlɔsi a filanan fɛn fɛn mun ye président ye ka to Kuluba famaya la o si ma den wolo Kuluba o ye tiɲɛ ye Modibo y'a ka san segi bɛ Kuluba ma den wolo Kuluba pale kɔnɔ Musa y'a ka san 27 kɛ fanga la alikaden bɛ wolo la duguma a yɛlɛ waati min na y'a comi den ma wolo ka to Kuluba Alpha nana waati min na y'a sɔrɔ ale yɛrɛ den wolo jolo ale fana ma den wolo Kuluba kɔnɔ a tete nana a y'a sɔrɔ ale fana tilala ale fana ma den wolo Kuluba la o y'a di jɔnkolon ma a y'a kɛ kalo 14 ale fana jiginna o y'a di cɛkɔrɔba bada ma o fana nana den ma wolo bon sisan a bɛ denmisɛn de bolo maintenant a bɛna den wolo yan'a ka taa ba n t'o dɔn Asimi tɛna lajɛ sa ayiwa a ka denkuni dɔ kɛ ayiwa pale kɔnɔ n b'a fɔ den t'u bolo mais pale kɔnɔ k'a sɔrɔ u bɛ ka famaya la pale kɔnɔ Asimi yɛrɛ jiginna o an dan a jiginna Asimi ma taa Kati yan non a taara si Kati mais a bɛna baara kɛ n'o k'a to famaya la ne kan b'o de ma ayiwa ala ka hakili ɲuman d'a ma bien k'an bɛn don wɛrɛ